bena jɛmukan min lajɛ sisan nɔ a kɔkɔrɔma donnen don ni forum de l'habitat des banques assurance n'an ko ma ko FOABA. Au moment de tes pays t'agresse ou bien agressé ou c'est qui jogi c'est que jogi ni fin do kila kabuli on a ñoo na chaman quoi bon faut te voilà ou bien c'est que biga rek ki ga warabne mais o do ni bi te clé parce que autrement on va sur caméra de surveillance ou te yoro là bon maintenant au yoro bela dans les rues même dans les taxis ara yene mais kaso konna la ni réalité chama ye donc fo dunan nunu flene dunan chaman be Mali bon même profiter ko gouvernement ra ñani mo rek global wala malien chama ne kaso la dibe kaso kono Mauritanie no kaso baté kité malien so premier ni abra Mauritanie wala premier majorité au malien n'aw b'a fɛ ka ni jɛmukan ye ale tɔ lajɛ sa a y'aw sɔgɔ Mali Kunnafoni TV ale ni Mali Kunnafoni show la an ka bɔlɔlɔ kana la ni o ye YouTube ye kari nata n'o bɛ bɛn novembre kalo tile 13 ma nɛgɛ kanɲɛ 18 o wagati.